Mɔgɔ ani wula kɔni baasi t'aw la, alihamudulilayi. Ala ka wula hɛrɛ d'an ma, Ala ka sabu ɲuman k'an ye, Ala kira hɔrɔma kosɔn, sɔli ala rasulilayi. Wula bilara, an b'a fɛ ka don ka bisu in ta nafila di mɔgɔw ma. Bisu in ta nafila bɛ bɛn sunkalo su 17nan ma. An b'a fɛ ka don ka su 17nan nafila di mɔgɔw ma. Kitabutigi ko bisu in ta nafila bɛ bɛn arakan 10 de ma. Arakan 10 in na, arakan kelen o arakan kelen bɛ fatiya siɲɛ kelen kɛ, n'an k'a ma ko bisimila sɔrɔ. I bɛ sɔrɔ ka inna anzalnahu fi laylatul kadri, i b'ale kalan siɲɛ 2, ka kulu huwallahu kalan siɲɛ 2, arakan kelen o arakan kelen, fatiya siɲɛ kelen, inna anzalnahu siɲɛ 2, kulu huwallahu siɲɛ 2. Ni maa minnu tɛ se inna anzalnahu ra, olu bɛ se k'a bɛɛ kɛ ni kulu huwallahu ye, baasi t'a la. Olu bɛ se ka kulu huwallahu kɛ siɲɛ 4 naani, arakan kelen o arakan kelen. A kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila seli, nafila in bɛ bɛn salamubila ko 5 de ma, o de bɛ bɛn arakan 10 in ma. Nafila in na, kitabutigi ko ni maa min ne sera ka nafila in seli, ko ka haminanko haminanko to i la mako ɲini sira fɛ, ko Alahu taala b'o o mako dilan i ye. A ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli, ko Alahu taala b'i sɔn baraji la, i n'a fɔ jɔn ɲuman minnu tɛmɛna, maa ɲuman minnu tɛmɛna, ko olu ye baraji min sɔrɔ, ko Alahu taala b'i sɔn o ɲɔgɔnna baraji la. A ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli, ko Alahu taala b'i fara a ka jɔn ɲumanw kan alikiyama don. Alikiyama don jɔn ɲumanw bɛ wuli yɔrɔ min na, ko Alahu taala b'i fara olu jamakuru kan. A ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli, ko k'a sɔrɔ tɔɔrɔ b'i kan, min ye i n'a fɔ bana, min i n'a fɔ kamanagan ko, ko ni maa min ye bisu in ta nafila seli, ko ka dugawu k'o ko la, kamanagan ko la, ko Alahu taala b'o kamanagan wuli ka bɔ a tigi kan. A ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli, ko Alahu taala b'i farikolo haramuya ka bɔ jahanama tasuma ma, ko Alahu taala b'i farikolo sanuya ka bɔ jahanama tasuma ma. Bisu in ta nafila, ko ni maa min y'a seli. A ko ni maa min ne sera ka bisu in ta nafila fana seli, alikiyama don kiri bɛ tigɛ waati min na, ko Alahu taala bɛ e ni jɔn ɲuman minnu bɛ yen n'olu bɛ taa sigi, olu tɛ kiri gɛlɛya dɔn, ko Alahu taala bɛ i fara olu kan. N'an y'a kɛ, Ala k'an minɛ, an y'a kɛ ka hamina min to an na, Ala k'olu dilan, Ala k'an sago d'an ma, Ala k'an ka laɲiniw sabati, Ala kira hɔrɔma kosɔn, sɔli ala rasulilayi. N ka foli bɛ ka taa